Sherifula tele kelen do ga wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na bɛɛ bamanankan kunnafoni laseli ma ni o tuma seli an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen do ka lajɛli kɛ walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin u kelen kɔ ka wajulu kɛnɛ belebele sigi Ala ma hinɛna Ba Madani Hayidara tɔgɔ la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ye kuranɛ kalan kɛnɛ belebele fana sigi ka bɛn ni février kalo tile 26 ye Bangɔni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Sirifula misiriba kɔnɔ walasa u bɛ se ka kɛ nɛɛma ye k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman ye ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an ka jamana marabolo ɲɛmaw ka lapasajɛkulu ani sigida ɲɛmaw ka lapasajɛkulu ye sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila ka bɛn ni février kalo tile 27 ye sɛbɛn mun tɛgɛnɔ bilala a bɛna kɛ sababu ye k'u ka nafasɔrɔ siraw kanwuruya ninnu de ye bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma u kelen kɔ ka wajulu kɛnɛ belebele sigi Ala ma hinɛna Ba Madani Hayidara tɔgɔ la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ye kuranɛ kalan kɛnɛ belebele fana sigi ka bɛn ni février kalo tile 26 ye Bangɔni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Sirifula misiriba kɔnɔ walasa o bɛ se ka kɛ hinɛ k'a ɲɛsin cɛkɔrɔba ɲuman ye ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma cogo min na Bubakari Tarawele Baba Keyita ani Abdulaye Sogodogo tun bɛ Sirifula Jabaramuso tɔgɔ la Février kalo tile 26 san 1976 février kalo tile 26 san 2020 ɲina san 44 ni Ala ye Ba Madani Hayidara ka kalifa minala ni o ye an fa an karamɔgɔ Sɛd Sherif Usman Madani Hayidara wolofa ye o hukumu kɔnɔna na jamanatɔ ansardin maaw ye hakilina taga kuranɛ kalan belebele boloda araba tɛmɛnen Sherifula misiriba kɔnɔna Bankɔni Janginɛbugu la selifana seli waati tɛmɛnen kɔfɛ min b'a to a hinɛ bɛ se ka se ale ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ Ala fo k'ala barkada k'ala walimandɔ ka sɔli an kuntigi kan n'o ye Muhamadu alayhi salatu wasalam ala so dingo ana ka sahaba ɲumanw o kɔfɛ an bɛ foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ni waati in kɔnɔna la k'a jira o la an bɛ wagati min kɔnɔna la o de ye san o san jamiyatul ansardin ye nin layidu ta u yɛrɛ kan ka sababuya kɛ an balimakɛ n'o ye Bekayi ye Kulubali ye alors ni ale ka nin kɛnɛ sigili la ɲini n'o de ka dɔn kɛ ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ba n'o ye Muhamadu Madani Hayidara ye n'o ye an yɛrɛ fa n'o ye Sherif Usman Madani Hayidara ye n'ale fa y'o ye alors donc an bɛ foli lase dɔrɔn lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma minnu ka baaraw bila k'u ka ciw bila ka wuli ka na san o san ka na an bɛ jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Ala fɛ ansaru kelen-kelenna fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka ɲini Ala fɛ yarabi an ma Ala kani kɛ alijinɛ sara ye an n'u bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ a kɛnɛ sigira an ka taaba minnu fana kama ka hinɛ lase u ma ka yafa u ma k'an yɛrɛ laban ko ɲa k'an yɛrɛ fatu silamɛya kan Ala k'o latigɛ Ala k'o ka halaya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim alikuranɛ kalan kɔfɛ Dalayil Kayirɔt kalanna ka fara sadakalaw kan ka se ka duwawu don kɛ bɛɛ lajɛlen ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen alhamdulillah me sayyid Muhammadu Madani an bɛ ale ka sigi kɛnɛ de kan siga t'a la anw maa ye ayi nka an ye kofɔ min sɔrɔ a kɔ o la arabu kuma donso dɔ ko ten ko wamal mar'u illa kalamun ba'da ko hadamaden ma kɛ foyi ye ko fo kuma min bɛ f'i kɔfɛ ko wa i k'i jija min bɛ f'i kɔ o ka kɛ ɲuman ye sabu kuma dɔ la hadamaden i yɛrɛ sigilen ɲɛna kuma dɔw bɛ fɔ i ɲɛkɔrɔ kumaw o bɛ fɔ nka ni i ɲɛ tɛ yen a ka ca la min bɛ fɔ i jugu ni nin fɛ a ka ca la o de ye tiɲɛ ye min lacɛnli sira tɛ o la alhamdulillah ale kɔfɛ an nana mankutu minnu sɔrɔ a kɔ mɔgɔ bɛ wasa ni o ye mɔgɔ bɛ wasa ni o ye sabu a tɛ yɛlɛma Ala yɔrɔ ni Ala ye min fɔ jɔna baara min laɲini jɔna ka tila ka saraka la diɲɛ hɛrɛ ni lahara ta la o jogo caman min kafura ɲɔgɔn kan ale la alhamdulillah jigiya ka ɲi ni ale yɛrɛ ye a ka baara la mais ni sigi a bɛ diyagoya kan wale ɲuman dɔn de don n'o ye jama'atu ansardin islami fɛ ka nin sigi in labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen la Bekayi ale min y'a hakili sɔrɔ bɛɛ ka fara kan nin baara in na foyi tɛ an bolo ka aw fo ka aw barikada ka aw wale ɲuman dɔn o la an bɛ surunya kuma la ka aw fo k'a fɔ sigi min kɛra Ba Madani ye Ala ka a hinɛ se ani silamɛsu bɛɛ ma an b'a fɔ ni lajɛ in kuncɛra ni duwawu don belebele k'a ɲɛsin an baden alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na
Au Conseil islamique ma ɲɛmaaw ye Norvège jamanaden dɔw bisimila u ka ɲɔgɔnye kɔnɔna la kumaw bolila fɛn minnu kan o de ye bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati farafina cɛncɛn jamanaw kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan Lutu Sidibe ka sɔrɔlenw don. Norvège o ye jamana min ye tubabu jamana dɔ don sisan u ye envoyé spécial dilan u ka jamana la min bɛ kuma Sahel kan parce que Sahel kɛra fitina yɔrɔ ye a kɛra balawu yɔrɔ ye donc o de nana taama la G5 Sahel ka rencontre min kɛra Mauritanie o kɔfɛ a y'a kanu a ka segin ka na Mali yɛrɛ la ka na kuma acteurs fɛ donc a y'a kanu ka na au Conseil islamique la bi ka na kuma au Conseil islamique président fɛ k'a lajɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo jumɛn na o hakilina in fisayara parce que a ye question dɔ poser a y'an ɲininka est ce que anw kɛlen don ka baara jumɛn labɛn au Conseil islamique kɔnɔ an ni an tɔw parce que Mali kelen tɛ problème na Niger b'a la Burkina b'a la Mauritanie b'a la est ce que kumaɲɔgɔnya bɛ an n'olu cɛ wa an y'a yira kumaɲɔgɔnya tɛ an n'olu cɛ anw fana seginn'o question kelen kan k'o poser a kun anw ta ye moyen baliya de ye ale bɛ se ka moyen jumɛn bila anw ka disposition na bi pour que san nataw la don nataw la anw ni Mali karamɔgɔw Niger karamɔgɔw Mali au Conseil islamique Niger au Conseil islamique Mauritanie au Conseil islamique Tchad au Conseil islamique Burkina au Conseil islamique olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka stratégie kelen dilan parce que tiɲɛlikɛla ninnu bɛɛ ye maa kelenw ye donc après anw minnu bɛ fɛ ka ɲali kɛ an ka dugu la il faut que an fana ka kɛ maa kelen donc an bɛ se ka fɔ rencontre in a fisayara parce que a bɛna kɛ sababu ye Norvège b'o don a ka stratégie parce que o tun t'u ka papiyew la donc a ye layidu di an ma u ka sɛbɛnw na u bɛn'o don a kɔnɔ pour que san nataw la an ka jɛ ka baara k'o sira fɛ donc an ka rencontre a taara min ka kɛrɛnkɛrɛnya la u ye foli kɛ président fana ye a kɛli Mali au Conseil islamique président ye a ye nin mandat kura min sɔrɔ u ye duwawu k'a ye ka barikada k'a ye ka duwawu kɛ u bolo bɛna di an ma an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ fɛn o fɛn ye jamana ninnu bɛɛ ka nafa ye an bɛ jɛ ka baara k'o kɔnɔ. An ka marabolo ɲɛmaaw ka lapasajɛkulu ani sigida ɲɛmaaw ka lapasajɛkulu ye sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbila ka bɛn ni février kalo tile 26 ye sɛbɛn mun tɛgɛnɔbilala a bɛna kɛ sababu ye k'u ka nafasɔrɔ siraw yiriwa Maretu Jalo ani Sama Tarawele tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Syndicat jɛkulu saba minnu bɛ ministère de l'administration territoriale kɔnɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ka bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛnna o min bɛna bange plateforme la walasa ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka baarakɛlaw ka hakɛ lapasa u dalen no a la ka fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o de kama u farala ɲɔgɔn kan ka bolonɔ bila ni bɛnkan sɛbɛn in na. Un syndicat saba de bɛ ministère de l'administration territoriale la ayiwa syndicat fɔlɔ ye administrateurs civils ka syndicat ye n'o tɔgɔ ye ko syndicat autonome des administrateurs civils SYNAC syndicat filanan o ye syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale a bɛ fɔ o ma ko SULTMAT syndicat sabanan o ye syndicat Syntracti ye syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales o syndicat saba de jɛra ka kumaɲɔgɔnya kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi sen kan n'o bɛ wele ko plateforme ayiwa o jɛkulu o sigi sen kan de baara tun bɛ yen bi ani an ye gafe minnu dilan a la k'an bolonɔ bila o la. Syndicat saba ninnu ka fɔ la olu ka fara ɲɔgɔn kan o wagati de sera barisabula ka d'a kan n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo falen o bɛ nɔbɔ ko la dakuruɲɛ kelen baarakɛlaw ka condition na falen. N'i y'a mɛn ko syndicat kɔrɔ de ye ka baarakɛlaw ka hakɛw k'u bato k'u ka hakɛw k'a ɲiniko ɲuman na k'a d'u ma ka u dɛmɛ gɛlɛya bɛ minnu kan baara cadre kɔnɔ wala ka olu dɛmɛ awa faamaw ɲɛkɔrɔ pour que u bɛ se ka kisi cogo min u ka baaraw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min u bɛ se ka baaraw kɛ awa baara kɛ ko ɲuman na cogo min. Bon plan d'action oui plateforme sigira sen kan taabolow de b'a la baara kɛcogo a bɛɛ fɔlen bɛ plateforme kɔnɔ ɔ jɛ ka baara in na awa an bɛ jɛ ka baara kɛ cogo di an bɛ mun laɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ an bɛ an ka baarakɛlaw an ka militants ayiwa an bɛ se ka u kungo fɔ cogo min ayiwa an bɛ se ka u ka hakɛw ɲini cogo min ayiwa o taabolow bɛɛ fɔlen don an ka gafew kɔnɔ. bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn in na février kalo tile 26 san 2020 ni syndicat saba in si tɛna ɲinɛ o don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ barisabula a kun de ye dɔrɔn baarakɛlaw ka hɛrɛ sɔrɔ. SYNAC, Syntract ani SYNTMAT o de ye lafasali tɔn sabaw ye ministère de l'administration territoriale kɔnɔna la.
Agence de développement régional Maoyu ka ladala ɲɔgɔn ye tako 7 kɛ ka bɛn ni alamisadon février kalo tile 27 ye Bamakɔ mairie-ba kɔnɔna la. A kɛra sababu ye ADR tɔnden caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. Ali Hamidou Badini, Ibrahim Koulibaly tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Agence de développement régional de Bamako n'o bɛ Bamako faaba sigidaw la yiriwa ko fɔ a ka ni ladala sigi ni nin y'a tako 7 ye fɛsɛfɛsɛli kɛnɛ de do ka sanga ni salon baarakɛlaw ye. San kura n'o ye 2020 o baaraw boloda cogo na musaka ko kumaɲɔgɔnya na boli o fana kan. ADR sera ka baaraba minnu kɛ ADR ye étude dɔw kɛ minnu bɛ se k'an permettre ka se k'a dɔn bi an ka projet dɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka taa ɲɛ. O études bɛ projet jumɛn concerné an ye projet dɔ baara kɛ min a bɛ fɔ min ma ko Bamako Dogo. Bamako Dogo ye sugu de ye min bɛ déplacer ka bɔ commune dɔ la ka taa commune dɔ la. O étude bɛ na ɲini ka ban n'a étude banna a projet bɛ daminɛ n'a projet daminɛna je pense que a bɛ sɔn ka jeune caman dɛmɛ baarako la en même temps carré kɔnɔ feere ni fɛn minnu bɛ kɛ o bɛ na dɔ b'o la et o b'a permettre fana commerçants ka se ka nafa sɔrɔ a fɛn na. Donc o ye projet ye an ye projet wɛrɛ fana daminɛ ni n'an ka partenaire dɔw ye min a bɛ fɔ ma ko Banque mondiale ani AFD. O projet ninnu o bɛ taler mairie wari bɛ se ka don cogo jumɛn nɔgɔya la k'a sɔrɔ wari ma taa sira dɔw fɛ a man ka taa sira minnu fɛ min ye a bɛ fɔ min ma mobilisation des ressources ka wari sɔrɔ à travers les conditions numériques c'est-à-dire téléphone sira fɛ ou bien outil dɔw fɛ minnu tɛ papier ba sɛbɛn ni ka wuli ka taa yɔrɔ dɔw la ka bɔ yen nɔ ka taa yɔrɔ dɔw la wari bɛ don karisa bolo a bɛ bɔ karisa bolo a bɛ na karisa bolo donc an y'o baara kɛ o baara 2020 kɔnɔna na a bɛ continuer an bɛna continuer o sira fɛ. Banque mondiale fana min ye état ka dɛmɛbaga dɔ ye ani AFD olu kan ka mairie dɛmɛ u ka baara dɔw la i n'a fɔ an ye projet dɔw bolo da a mɛnna min ye sogoniko gari ani sugu dɔw labɛnni o baara ninnu Banque mondiale ye lamariya di k'a fɔ ko vraiment projet diyar'u ye a ka ca Ala fɛ 2020 na a projet bɛ continuer o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a bɛ daminɛ 2020 mais a kɔni bɛ continuer o sira kelen fɛ. ADR ka ni conseil d'administration tako 7 kɛnɛ kan sigi ɲɛmaya tun bɛ maa mun bolo n'o ye ADR conseil d'administration ɲɛma dankan ye a kɛlen kɔ ka ADR cakɛyɔrɔ ka wulikajɔ n'a ka baarakɛlenw tanu a y'u wele ko kura ka taa cɛsiri ma yaasa baara minnu bolodalen do o fɛ san 2020 kɔnɔ o baaraw ka se ka timɛ o fɛ. Projet dɔw bɛ sen na projet ba dɔw bɛ sen na olu bɛ o projet minnu ye par exemple Bamako moteur de croissance b'a la ani projet wɛrɛ baw b'a la ani connexion pour l'état civil fana projet bɛ yen donc olu projet b'u bolo na u kan ka mun waleya commune olu ni commune cɛ ani Bamako district mairie ADR ye min ye vraiment an bɛɛ ka waso don a la parce que a bɛnnen tɛ kosɛbɛ an minnu ye presse mɔgɔw ye a ka mɔgɔw ladɔnniya u ka ɲini ka ADR dɔn ka mɔgɔw ladɔnniya pour que mɔgɔw ka dɔn u nafa ye min ye vraiment commune ta ɲɛ la. Hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sanga kelen tasibila k'a ɲɛsin Bamako sigida fɔlɔ mairie ma Mamadou Keita Ala ka hinɛ la o de kɛra ka agence de développement régional de Bamako n'o ye ADR ye k'a ka nin ladalasigi ninnu don. Jorokaw garisɛgɛ donna morgue ani kɛnɛya minan dɔw la mun musaka bɛ jɔ sefa wari $37,000 la maaba caman ɲɔgɔn sɔrɔ a kurumu karili kɛnɛ kan Umu Kulsum Jabi ka sɔrɔlen don. Fondation Sheikh Mansour Haidara Segukaw fɛ yen nɔ o ye dɛmɛba ta ka Joro kɛnɛyaso sɛgɛrɛ fɛn min ye morgue ye n'o ye sudayɔrɔ ani kɛnɛyaminɛn caman k'o ta k'o di kɛnɛyaso kofɔlen in ma mun kosɔn gɛlɛya min bɛ Joro sigida kan ka dɔ b'o la cogo min na dɛmɛ kofɔlen min filɛ nin ye nin kɛra association pour le développement de Joro olu ka laɲiniw senfɛ wa o cogoya kelen na laɲini caman de b'u bolo i n'a fɔ don nataw la ka bloc opératoire kɛ u ka kɛnɛyasoba la Joro. An bɛ Ala tanu an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an bɛ Alahu taala waleɲuman dɔn salon an tun bɔra yan an kun y'a ɲini k'a fɔ an bɛ biriki fɔlɔ da pour que ka se ka morgue jɔ Joro mais Ala ka sebaya la Ala fɔni sera ma Ala sera k'a baara nɔgɔya baara kɛra bi an y'a inauguration kɛ bi alhamdulillah dabɔkun ye Jorokaw ye ani dugu minnu bɛ Joro kɛrɛfɛ olu bɛɛ ka se ka bénéficier u ye laɲini wɛrɛw kɛ n'o ye ka se ka baara wɛrɛw kɛ u ka session kɔnɔna na an y'a f'u ɲɛna k'u ka dugawu k'an ye n'Ala sɔnna fɛn o fɛn n'o ye population bɛɛ lafiya ye anw prélèvement an b'o baara de kɛ voilà an bɛ Jorokaw fo an b'u barikada an b'u waleɲuman dɔn an b'an profiter nin kɔnɔ k'a dɔn kuranɛ jigin min kɛra nin ye pour que a dugawu Ala ka se k'a minɛ jamana in ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka se ka jamana bɔ kɔnɔ Ala ka se ka jamanadenw dɔ da kelen fɛ Ala ka se k'u bɔ da kelen fɛ
musaka minnu donna na a musaka sera 37 millions ɲɔgɔn ma an b'a dɔn u ka dɔgɔ jɔyɔrɔ la. Le coût est estimé à 37 millions. Merci beaucoup. Kuranɛ kalanba de labɛnna joro ana lamini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana basigili ana kolo sumani ani ala bɛ se k'a sabati cogo min na. Karamɔgɔ Musa Fanba bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Guinée Bissau jamana kuntigi sigi kalata kun ka kɛ hɛrɛ ani baden la ka sɔrɔ mankan wɛrɛ ma mɛn a kɔfɛ o de kun ye bala maa caman na jateminɛkɛlaw ka fɔ la ka sabu kɛ Guinée Bissau yɛrɛ furadama dɔn bɛ ni basigibaliya ye jamana ɲɛma bɛ nikɛnɛ karaba surasiw fɛ fanga na fɔ k'a ka denbaya maa dɔw fa o yɛrɛ dabilara kɔsa in na de ni farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ka cɛsiriw ye nin sen manga o ye kalata kɔfɛ manga ye jamana kuntigi sigi kalata kɛlen maa min jirala kalata labɛnni jɛkulu fɛ k'o de kɛra jamana ɲɛma ye Umaru Sisoko Ambalo ni minisiri ɲɛma kɔrɔ don o de ma se ka lakodɔn fanga ɲinindɔn fɛ a yɛrɛ bɔra fanga ɲinindɔn min na n'o tɔnden kɔrɔ don ko PAIGC min n'a ye Guinée Bissau ka yɛrɛma hɔrɔnya di a mɔ wa k'a daminɛ o don la ka na bila bi la n'ale de bɛ ka jamana mara o cɛbɔ ko Domingo Simões Pereira o de jɛndɛni a ka sebaya sɔrɔli ye jamana kuntigi sigi kalata la o wulila ka se sanfɛ kiiri bulonba mɔ sanfɛ kiiri bulonba ko a bɛ a ɲini kalata labɛnni jɛkulu fɛ a ka jate minɛ jaabiw la hali bi k'u sɛgɛsɛgɛ seni y'a jira sanfɛ kiiri bulonba la k'ale y'o baara kɛ ka ban wa farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔ fɛnɛ ye Umaru Sisoko de fɛnɛ lakodɔn ka fɔ jamana ɲɛma du a b'o cogo fɛnɛ na Senegali jamana min ne Guinée Bissau danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana du o Senegali jamana Domingo Simões Pereira n'a ka fanga ɲinindɔ PAIGC kɛmɛ k'a ye k'a fɔ Macky Sall fara mɛ Umaru Sisoko Ambalo fɛnɛ kan o kumana Domingo Simões Pereira n'a ka fanga ɲinindɔ PAIGC kɛmɛ k'u jigi da yɔrɔ min kan o ye jamana sanfɛ kiiri bulonba ye a b'i n'a fɔ o fɛnɛ ka dɛmɛ de bɛ ka ɲɛsin Domingo Simões Pereira ma Umaru Sisoko Ambalo n'a kanubaw y'a yira k'a fɔ alamusa ale ka foroba sigili bi kɛ wasabulon fɛnɛ kɔnɔ wasaden jɛkulu dɔw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ o alamusa février kalo tile 27 in olu fɛnɛ n'a ye a ka foroba sigili kɛnɛ kan nka Domingo Simões Pereira n'a ka fanga ɲinindɔ PAIGC olu minnu ka ca wasabulon kɔnɔ olu ma sen don wasadenw ka nin baara in na alamusa février kalo tile 27 in bɛna kɛ cogo di Umaru Sisoko Ambalo ka foroba sigili na kɛ jamana ɲɛmaaya la cogo di Domingo Simões Pereira n'a ka fanga ɲinindɔ u na sɔn ko in ka kɛ wa a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka surasiya min dɔn kun bɛ ni kuma bɛɛ ka fɔ jasoli ye jango ɲɛmaaya ko ferekelen maa filaw ni ɲɔgɔn jɛ ta ni bina ka biya tɛ ɲakuma kun b'a sɔrɔ surasiw u y'u deli ko lama nka n'a ma ɲa k'a fɔ CEDEAO ye kangari gwɛlɛn da olu ye kabini san 2012 ni u ye k'a fɔ jaso ni CEDEAO y'a yira k'a fɔ u ka fanga in bila ka na bila bila surasiw tɛ k'u da don ko la bilen fɔ nin yɔrɔ in na u kɛmɛ k'u da k'u bonbo y'a kɔrɔ Farafina suraka jamanaw ka Tunisikaw fɛ jamana ɲɛma ni o ye Kayasa Saya de ye a ye minisiri ɲɛma min jira Eliasa Fakfak a sera ka gouvernement jira jamanadenw na ka sabu kɛ minisiriw minnu sugandira nin sen u taalen jɔ wasabulon kɔnɔ wasadenw ɲɛkɔrɔ danaya dara u ka baara bɛ daminɛ u fɛ sa n'o tɛ kalo caman kun kɛra gwɛlɛya in na kalo 4 ɲɔgɔn na gouvernement kun ma se ka sɔrɔ Tunisi jamana kɔnɔ ka sabu kɛ wasaden minnu ye wasaden fanba sɔrɔ n'a kun ka kan olu de ka minisiri ɲɛma jira olu nana ni minisiri ɲɛma min ye wasaden tɔw y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ n'o ye o kumana fanga ye jirali lasegi jamana ɲɛma ka yasasaya dɛmɔ ale fɛnɛ ka minisiri ɲɛma jira sɔngile filɛ nin ye o de la man yɛrɛ minisiri kɔrɔ don min ɲɛsinnen kun don wari labaarali mu wasabulon kɔnɔ araba yanni danaya ka da ka wasadenw fɛ a y'a yira k'a fɔ a ka gouvernement baaraw minnu bɛ a kɔnɔ ka kɛ a baaraw ka ca nka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Tunisikadenw ka nafa de kɔnɔ a sɔrɔla k'i da don baaraba kɛtaw la a kumabaw o dɔ ye walejugu kɛlɛli ye Tunisi jamana kɔnɔ lakana tigilamaw fɛ bawo o ɲɔ ɲɛn bɛ bamanjiya wale jamanadenw mago bɛ se fɛn minnu ma k'u san u sɔngɔw sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyan bɛ ka dɔbɔ o sɔngɔ na fandanya kɔtigɛbali k'o kɛlɛ Tunisi yoroko k'o kɛlɛ ni ka sɔrɔ yiriwa ni baarada deli ye jamanadenw ma ninnu ye kumabaw ye dasira minnu ma a fɛ minisiri ɲɛmakɔrɔ Eliasa Fakfak y'a yira k'a fɔ danaya o ka segi politiki bina k'u ka politikimaw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ o n'a kɛ a ka gouvernement ka baarakɛta dɔ ye jamana ɲɛmaayaso ka kɔrɔ
wɔɔrɔ do jamana baara la fanga bondaw minnu bɛ Tunisie fanga jɛ bɛnkan fanga kɔnɔ k'a lajɛ k'o fanga bondaw fɛnɛ sigi sen kan gouvernement kura in kɔnɔmaw maa 15 o ye fanga ɲini dɔndenw ye 17 ye maaw ye minnu ka dɔnda ka wuriyalen do ko minnu mɔ ko technocratiw wa jamana ɲɛmayaso yɛrɛ kɔnɔ gouvernement ministre so yɛrɛ a nafamabaw dira o maa 17 de mɔ minnu tɛ fanga ɲini dɔn kɔnɔ Tunisie jamana kɔnɔ fanga ɲini dɔn min kɛmɛ ka silamɛya diinɛ berefini da yɛrɛ ka ko ENADA n'a ka wasaden ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye wasaden 54 ministiriso 6 dɔrɔn de bilara a ka bolo ka wa kun bɛ ka ministiriso minnu ɲini nafamaw la olu ma sɔrɔ a fɛ fanga ɲini dɔw fɛnɛ fara mɛ ɲɔgɔn kan wasabulo kɔnɔ minnu wasadenw bɛ taa 22 la olu ka hakilina ye bɛnkan fanga hakilina ye ministiri dɔw dira olu mɔ ministiriso 16 ɲɔgɔn na Kalba Tunes ni o ye Nabil Karoui ka fanga ɲini dɔ ye Nabil Karoui min ɲi to kaso la jamanakuntigisigi kalata tako fɔlɔ la ka na jɔyɔrɔ filanan na n'u y'a bɔ k'a bila fiɲɛ na jamanakuntigisigi tako filanan ani ka yɛsɛsaya de ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka yɛsɛsaya de ka sɔrɔ k'a dato a la o ka fanga ɲini dɔ wasabulo kɔnɔ ale fɛnɛ ka wasade de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye ni ENADA bɔra ye 38 nka minisiriso ma bila fanga ɲini dɔ in ka bolo kan o de kosɔn maa minnu sɔn min ka ja olu y'a yira k'a fɔ o y'a kɛlen ye fanga sinamatɔ ye sa Tunisie politique bina k'u ka don nataw la. Misran jamana n'o ye Egypte ye a jamana ɲɛma Hosni Mubarak binne a kɛlen kɔfɛ ka jamana mara san 30 ɲɔgɔn na ni surakaw ka wulikajɔ san 2011 o kɛra sababu ye ka diyagoya gɛn ka bɔ fanga na ka laban k'a minɛ k'a datugu n'a bananen kun do bana kundalaja a ka janajaw sigira sen kan ka bɛn ni araba février kalo tile 26 ye jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ye bonyaw minnu kan ka kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma o y'o k'a ye janaja in a kɛnɛ sigira sen kan Misran Egypte duguba kɛra misiri dɔ la misiri min wele ko Almoshira Tantawi gwɛlɛ manga bɔra o bi faama janaja ko fɔ a fatura ka situ san 90 ani san 1 na Abdel Fattah al-Sisi ka taa se Hosni Mubarak denw mɔ i n'a fɔ Allah Mubarak ani Gamal Mubarak olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan chrétien siyaw minnu bɛ Egyptikaw fɛ ni u kama ko église orthodoxe dɔw ko coptiw walasa i ka se k'a faamu yahudiyaw olu ka ɲɛmaaba n'o ye Tawadroso 2 ye o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan nin ɲɛnajɛ kɛnɛba min sigilen filɛ nin ye sen kan ka ɲɛsin Hosni Mubarak mɔ o b'a jira k'a fɔ ani jamana ɲɛmaakɔrɔ bonyaw minnu ka kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra a ye nka ko in ma bɛɛ Egypte ka den dɔw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2011 surakaw minnu ye wulikajɔ jujɔ n'a kɛra sababu ye ka Hosni Mubarak ka fanga bi u y'a yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna bonya man ka kɛ ka ɲɛsin a ma k'a sabu kɛ don min na olu bɛ ŋwara d'a ka fanga na k'a bɛ bɔ fanga na a don yan'a ka bɔ fanga na a ye bɔnɛ banfula don maaw kun na dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Mohamed Morsi min nana ale kɔfɛ san 2012 kalata senfɛ n'o sana yɛlɛma san 2013 surakaw labanna k'a kɔ wuli ka bɔ fanga na n'a minɛna k'a datugu fɔ ka taa fɔ a sara san 2019 a ka janajaw sigilen sen kan o san 2019 jamana ɲɛmaakɔrɔ bonya ma taa k'a sɛgɛrɛ ko kumana ko danfara donna ani Hosni Mubarak ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ maa caman bolo o n'a ɲɔgɔnna danfaraba tɛ Hosni Mubarak ni Mohamed Morsi cɛ Hosni Mubarak ka janaja min sigira sen kan araba février kalo tile 26 a senfɛ jamana ɲɛma Abdel Fattah al-Sisi ye kuma ta k'a jira k'a fɔ a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin cɛgwɛlɛnba mɔ cɛgwɛlɛnba min jɔyɔrɔ bonyana san 1973 octobre kalo kɛlɛ senfɛ kɛlɛ min kun bɛ Misran jamana Egypte ni Bani Israelakaw ni ɲɔgɔn cɛ a donni y'a sɔrɔ Hosni Mubarak surasiya kɔnɔ sanfɛ kɛlɛcɛw ka ɲɛma kun do wa jɔyɔrɔ bonyana Bani Israela susuli la sani dugu cɛ kɔrɔfɔ in kɔni kun bɛ ka ŋunu kɔrɔfɔ in labanna ka sɛmɛndiya cureki surasiya ɲɛma dɔw tora Libi kɛlɛ la Maréchal Khalifa Haftar ka susuli senfɛ Maréchal Khalifa Haftar Libi jamana kɔnɔ jamana kɔrɔ yanfa dankɔrɔba min n'a lakodɔn tɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ n'a lakodɔn tɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ a barata a kɔkɔrɔma donnen do diɲɛ seleke naani setigi jamanaba dɔw fɛnɛ fɛ ale de y'a yira k'a fɔ cureki surasi 17 ɲɔgɔnna fara olu fɛ février kalo tile 18 Libi faba Tripoli danganda la n'o ye pɔru ye sebere tɛmɛnen cureki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan kɔrɔfɔ sɛbɛkɔrɔ cayalen a ma ɲa min kɔ a yɛrɛ bɔra ka kuma hali n'a kun mɛnna k'a da k'a bunbo ye a ko jɔngwala cureki surasi 2 bɔnɛna o nin na Libi kɔnɔ nka kɛra don min a n'a kɛra yɔrɔ min a da ma s'o ma
Turki jamana kono fanga sinamato minnu be ani kunnafoni di gafe minnu be olu sina ka ko ta u yɛrɛ tona bɛɛ k'i ta fɔ i dama fanza bebe ngoni na sɛgɛsɛgɛlu nana bɔ aka ka fɔ surasi ɲɛma kelen ngoni nzembe ka lakodɔ ka fɔ o bɛ ma faalew na Turki ka u ka surasi ɲɛma colonel Okan Altinei a bangena san 1971 wa Libi jamana kono Turki jamana be Fayez El Sarraj jɛnsɛrɛkɛ naani tɔnba Nations Unies ka gouvernement lakodɔnnen min be simila n bɛ fa bala Tripoli n'a ka se tɛ tɛmɛ Tripoli ka Turki jamana be maramafɛn min di o mɔ ka Maréchal Khalifa Haftar kɛlɛ o maramafɛn nunu bɔli Turki ka don Libi jamana dafɛ ale de ɲɛsin kumɛ a jateminɛni mɔ wa dakan kumɛ Libi fa min fɛ pankuru jigin kɛnɛ min bɛ mitigakaw fɛ yen a kun bɛ yen de Maréchal Khalifa Haftar y'a yira k'a fɔ olu ka maaw y'a bu k'a sabu kɛ u sɔmina k'a fɔ a bɛ ka bɔ mitiga pankuru jigin kɛnɛ ka k'i kunda danganda kan maramafɛn dɔw nana ka bɔ Turki yan fan fɛ a bɛ ka t'o kunbɛn olu fɛnɛ sina ka susuli kɛ ten danganda in na k'a to yen kɔrɔfɔ sɛmɛndiyara ka bɔ Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛbolo Babu Sendege bolo ni o ye Ahmad El Mismari ye surasi fila kɔni su kɔni sina ka den ka Turki jamana lasɔrɔ kunnafoniw y'o fɛnɛ sɛmɛndiya février kalo tile 18 su u bɔra Libi jamana dafɛ pankurun de la n'o ye Libi jamana ɲɛmayaso lakodɔnnen Fayez El Sarraj ka pankurun dile ka taa surasi ɲɛma filaw su do teliya la wa surasi ɲɛma filaw minnu su taara Turki bɛngɛn b'a kan k'a fɔ colonel Okan Altinei ale su ye kelen ye ta kɛra ni a ye a faso la Turki jamana kɔnɔ a ye den mara la n'o bɛ Turki tile bi yan fɛ ka su do ale bonyaw minnu kan ka ta ka surasiya sɛgɛrɛ jango surasi ɲɛma ni kɛra binfɛn ye burufiyɛ banbali o mayirɔ Faransi jamana kono lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ka baara bɛnbɛ jateminɛ mɔ wale kelen fɛn minnu bɛ fangaja fɛ n'u man ɲɛ jamana mɔ k'u ɲini k'u dɔ k'u fiɲɛsuru dɔ k'u kunnafoni dɔ k'u lase jamana ɲɛmɔgɔw ma a ko ka se ka kunbɛn yan'a ka taa ka dangɛ u k'a ma ko service de renseignement o y'a yira k'a fɔ ni wulikajɔ ma kɛ joona Faransi jamana kɔnɔ maa minnu ye san kelen kɛ ka Faransi jamana kalaya ko gilet jaune dileki nɛrɛmugulamantigiw k'u laban bɛ sɔn ka yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ni ka bamanjiya wale bolo da kunnafoni in sɔrɔ la ka bɔ kunnafoni di sira dɔ fɛ ko Le Point ale ko k'a ye kunnafoni in sɔrɔ ka bɔ Faransikaw ka nin lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen de yɔrɔ ni o ye service de renseignement ye décembre kalo tile 7 n'o bɛna sibiridonya dɔ mɔ maa caman minɛna dileki nɛrɛmugulamantigiw la Faransi olu minɛnen kɛra sababu ye ka maa caman jɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi faamaw a lakana ɲɛmɔgɔw u ko maa minnu ma Faransi jamana kɔnɔ ko ultra jaune olu ye dileki nɛrɛmugulamantigiw ye minnu ni a jeninen n'a balabalalen yɛrɛ de bɛɛ de ka kan olu la bisa o b'u la ye u ko minnu ma ko extrême gauche olu fɛnɛ tɛ maa nɔgɔw ye wa ko nin jakulu filaw de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ u kɛmɛ ka Faransi faaba pari bila Bordeaux yanfan ninnu k'u bi sɔrɔ yen de wa maa min b'u ɲɛmaaya la surasi kɔrɔ do zonkɔrɔ yɛrɛ do n'o ye ex braqueur u taara b'u ka sɔrɔ u bɛ ka furunbara ni dilan furunbara ni hali n'a ɲɛsin tɛ maa nanama sumanen mɔ fɔlɔ a dabɔkun kɔni ye Faransi lakana tigilamaw kunbɛli ye ni u ma ɲa don min na k'u bi nisɔngoya taama bolo da Faransi jamana kɔnɔ février kalo tile 8 tɛmɛnen kunnafoni di sira ka fɔla n'o ye Le Point k'a y'a sɔrɔ ka bɔ service de renseignement na hali bi Bordeaux jakulu dɔ sera ka ci lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen in fɛ ni ka maa caman minɛ wa o maa ninnu fɛnɛ kun minɛna décembre kalo tɛmɛnen ka laban k'u bila n'i y'a ye u kɛmɛ ka Faransi faaba bila n'o ye Paris ye u y'a ye k'a fɔ lakana sɛbɛkɔrɔ bonya bɛ Faransi faaba la o de y'a to u bɛ ka taa dugu wɛrɛw la o de kosɔn janvier kalo daminɛ Grenoble jamana tɔgɔla kiri ɲɛma min bɛ n'o ye procureur ye Eric Vaillant o ko ale b'a ɲini jamana kiiriso fɛ kiiriso min ɲɛsinnen don bamanjiya wale kɛlɛli mɔ parquet national antiterroriste k'a k'a lajɛ ka maa ninnu ka cogoya bila minan kɔnɔ bamanjimaw ka cogoya bila mɛ minan min kɔnɔ k'a sabu kɛ ko dafara foyi tɛ u ka cɛni kɛ cogo ni bamanjimaw ka cɛni cɛ. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.